Ma chérie, ça va? Ça va. Calme. Ça va été. Mais t'as couru au là. Tu vois, n'est pas ton père. Eh, tu vois, t'as. On l'a d'accord. Nous là. Et tu m'as son data valikam. Voilà, en fait, ça n'est plus fait qu'il y ait des lignes. Il ne nous offre pas de 2000 francs. Chaque jour, 2000 francs. Comme on a John, il va y avoir ça. Moi, c'est une famille. Que nous n'avons pas offert un peu de matami. Hein? Et puis, quand j'ai terminé, mon homme a claqué à boyer le canocasa. On me l'a dit déjà. Je n'ai pas mon offre là. Quand on a mon offre là, on a donné ma double. Ah, papa. On va n'entendre qu'à Ani n'a pas qu'à qui tu connais mon état. On me l'a dit mon offre là, on offre là des cas. Ou bien mon offre de la 2 minutes à faire. Où c'est que tu dis? Ni à fier, ni qu'à mon autre, ça grave du gars tati. Non, ça ne passe pas. Anti la tata. Café que tu as sur le table, non, c'est pas comme ça. Imagine. Non, la vie est très chère. La vie est très chère. Anti la tata. Je fais un fois, elle va mettre le coup là. À du coup, ah bon? Vous pouvez me voir, c'est vrai? Ami Sénégal. Tu vois qu'il y a quelqu'un qui est Sénégal. Comme il y a la carte sur le canal, on peut doucher là. Il y a fait le courant, on contrôle tout. On a la bête de Ténébé. Il n'a pas déjà dit. Il n'a pas déjà. On a été ça. Donc c'est bon. Voilà. Et nous. Bon, on y a mis là, on y a à quel effet c'est bon. Pas tes méthodes. Je suis désolé, vraiment. Moi, je vais aller. Et comment tu es les sommes là au niveau du matin? C'est un d'or donc. Comment tu es les sommes? Aïe, les sommes là au niveau du matin. D'accord, c'est pas grave. Et aujourd'hui, aujourd'hui c'est quel jour? J'ai dit aujourd'hui c'est quel jour? Ne m'a été toi, Ramon. Toi, moi j'ai deux. Toi aussi. Je suis vraiment désolé. Et comment on écrit mardi? Ne t'en donc. Ah oui, tiens, la gagne petit. Mardi. 4. Comment on écrit juillet là? Je me suis oublié juillet. Juillet. D'accord. Oh, on a les demi combien? 26. 2025. Ah, 2025. Merci, 25.
Ok. monsieur. Il est 2029, Et tu vois ça? Là, il y a Oh, désolé. Tu as raison. Merci. Miss you. How sorry. Kon bashi dila. Bashi crazy. Ah, miss you la star. E ko de te yit ma wew. Wallahi. Nata tubula dum na min taka suno. Wa be kwa lazy na. Ah, miss you ko li a vera la je. Alors, zuru idi che ko di aw ko di bitagilla aga yoro la lazy la ali mo ko te se nyongo ma fu. Le da wani bu bawla. Ara egal metri no luka kuma ma chache. Ah, miss you. Falazi. Tema sigia. Wallahi mina te sigi sisa yare de inana. Te sigi donare. Aywa bashite. Oh, itila te go fere. Aywa bashite. Ita to bulla. Ni klara mina ben filmi. Ah, bashite. Ibo mun te wi. Ya. Wallahi ko te kuma bado to. Ah, to. Ja, ni deru bache wona specialité. Ibra do dia ube. Acha, bishigori ale. Mina do bi bache. Bashite. Che, oduna yesa sa mu dia. Ah, bina la jalo su fe ne ma dominika wallahi. Til mala ke sa jara quoi. No do fo ngo barika mbela wallahi sigida ibe. Ah, bina la je. No do fo we muso ba comparer misula. Ah, ben sans pera che barabo ti fa. Parce que ala de taki quoi. Ah, bashite. Ibina so rega premier moni ba min na gene ni yero kadi. Cha. Aywa. Ula. Tanga to bulla. Aywa bashite. Ni klara. Mina ni gato ya mina. Ah, kana bere. Mitega la sasa. Ah, Michou! Voilà, regarde le problème. Quelle est Monsieur, apa? Ok. Comment on a le courant qui a? Wah, gila. Ita fi burke aki bowa ni kala ni kata kore ki yere wa ni an kolu julia mini ni kele ka ni siga ke afi burke ulu bobe de ma so me kata do ke sa yu bi shi koro bara bi kata na ulu to no kai oke jeba ka wari mi dunya kanu la ka e sara e ko wasa ai sabal sa e ni poche ni ha in ala cɛ kuro ye a cɛ ni ye ni den dɔ tɛmɛtɔ su e kɛlɛ ko wallahi kabi ni ye ne b'a dɔn i tɛ se ka to a i tɛ se ka kalan sa wallahi i tɛ se ka kalan tu ka mɔgɔ ko ka temps perdu tu fou i tɛ se ka kalan o sinon ni ye tɛmɛtɔ e hakili ko ni mɛ yan ni ye ye o ni ye kabi ni ye wallahi ne b'a dɔn i tɛ se ka ni ya kalo naani de ni kali kelen kan e ma se k'o kɔrɔ kɛ o tuma an bɛ taa cogo di an bɛ taa cogo di han a ɲɛden basaden fɛ i b'a fɔ ko n'o si ta tɛmɛ ka nin si yan bɛɛ si n fɔlen don fɛn a tɛ se ka kalan o a bi si a ɲɛna si fɛn kuda t'a la k'e ka kalan kɛ ne ka kalan kɛ cogo di sa désolé papa désolé a lajɛ ka yɛlɛ 4 fois 4 ou 16 plus 2 18 n'an bɔra min na 3 fois 3 ou 9 plus 4
o 13 i ko min ka gɛlɛ a bɛɛ o de ye nin 4 fois 6 o ye 20 plus 5 25 a filɛ calcul bɔ n na i dɛsɛra k'o kɛ Allah Chere la amadi do ni mani wallahi ni mani ni na fora ni kan ta da dika tla kana ni ra ji ku ira ji nan te sigile flash wala ta bara wara ke sa ta wallahi ta bara wara ke o kap sani ka kalkili ji fura jabi shuna ay Allah c'est bon hey ni bolo ko la ni suno ko na ka kula ni ko ke ni na ko ba ko ye tsa ku di mo parce que ne tsa mo la ko tsa ka kala ko c'est bon ta ko ni désolé mo la ta Jalo, Oui. tem que dar surpresa. Ah, apa coba ni? Masih di laman. Gimana? Alhamdulillah. Wala, aku mana tes gue. Baru misalnya dia tengok nak bawa dia tu, dia tanya yang baper mana mena. Awar di mana tes sangat. Jalo boleh cuma berada di tes semua dia je. Jalo. Kita tesan. Wafla. Kak Jolasa. No. Aku sama. Ani yang sampai mulu kena sauna deh. O Samsung. Ya mami ada. Majite. Ayo. Saya orang saya rata atas. Kak tahu beta? Jalo. Wallah jalo. Ne udah fokus jalo. Ngo, barika mumbi ila. Abina la jauh teh fulana kacau inguna. Ne rofo ceni cemani wa. Kilente deh. Wallahi kilente. Jauh cewek ka compare ila. Bila ala bu malu benyana. Hey, we fẹ́ fọ barika la jalo tiɲɛ de don koyi bilahi ko barika bɔra fo larusi wolonfila nana k'a la dugukolo kan i b'a dɔn ala y'a don fɛn mun na k'a kɛ exemple ka yira mɔgɔninfinw na o ye misimuso kɔrɔ de barika donnen misimuso kɔrɔ la wa sin den 4 a y'a den balo ka waliden balo ka nɔnɔ bɔ ka fɛnɛ bɔ ka nare jago a tilala k'a kɛ exemple jumɛn yira na barika a y'o barika kelen sama k'a bɔ wolomuso kɔrɔ la jalo kata wulumuso ɲɛfɛ sira fo ka taa bila kɔfɛ sira a bɛɛ lajɛlen ye si ye mais ala tɛ se k'a yɛrɛ den balo kuma tɛ waliden ma wa muso lankolon den wa o bɛ ten de a tɛ se ka foyi ɲɛ a yɛrɛ kuma tɛ waliden ma e b'i jɔyɔrɔ min na sigida in na yan walahi n'e ti yan don o don du caman bɛ yen kɔngɔ b'u faga jalo e bɛ mɔgɔ ni sutura cɛ koyi walahi nin diyara n ye kojugu bɛɛ de lajɛ sisan sanga la premier toi bon frappé ko tima jalo barikaden filɛ sa barikaden an t'a lajɛ ka taa kɔnɛrikɛyɔrɔ la a cɛ wɛrɛ bɛ zoro cogo di cɛ bilen foyi de kɔnɔ ne t'o faamu dɛ ka nin wari sugu tɛ e kɔrɔkɛ bolo ko bilen cogo ne kɔrɔ y'a ko yɛrɛ ma nɔgɔn san mun kama ko mun na a cɛ a bɛ k'i ja wari kan yɛrɛ ko mun na sisan ko fɔ ne y'a kalan ne kɛ mais kalan ko nin b'e fɛ position jumɛn cɛ kalan nɛgɛ fu de kɛ kalan nɛgɛ foyi t'e la mais ne fɛ n'a y'a sɔrɔ ni i bɛ se ka kalan kɛ walasa a ka se ka to i ka fɛn misɛnmanw ni jigin fɛn ne mako jɔra a b'a d'i ma i ɲɛ b'a la dɛ kalan ye mun nɛgɛ tɛ ne yɛrɛ mais e na ɲɛsin a kalan ma cogo min na ni kɔrɔkɛ b'i kɔ o kɔni de tun ka di ne o de tun ka di ne walasa ni mako jɔra fɛn na a ka se ka sɔrɔ o bɛ i ye kalan kɛ a bɛ se ka na fɛn dɔ laɲini a b'a ɲɔgɔn ye mais ne bana kalan ma n'a ko a tɛ fɛn k'i ye i b'a ye i bɛ to joli la tuma bɛɛ o bɛ Parati. Allez, ça va. Tiens, t'es moi. Il y a moi.
C'est non meno. I ka te sigilen dɔ bi yan. C'est comment c'est comment ça na doga sa ouais. E bi ni dɔrɔn i ya tete mo da. Diɲɛ maa o maa n'i t'a fɛ ka dɔgɔya i bɛ t'i ka du kɔnɔ. Ciao bi kuma. C'est dama ko dɛ. Mais ni y'a cogo jumɛn na wa sisan jikala yɛrɛ de bɛ taa la ka cɛ wa I ka foyi de t'o la hali ne bɛ ka gabakuru de tobi i ka diɲɛ foyi de t'a la i ma deli ka te sigi yan. cɛ mɛ ko ne bɛ bɔ fo an yɔrɔ jan in na ka na te min fɛ yan nɔ don o don ka ten E ti ka na mɔgɔninfinya na koyi i bɛ ka na te ɲɛna juguya de la yan fo k'e sa i tɛ don da la a bɛɛ n'ala cɛ i b'i si ba i fadenw ka te min na walayi e ta bɛ se ka to nin na tan. cɛ teko ma se o ma yɛrɛ fara n'a ma se o ma i ti taa. walayi n'i ye dɔgɔya den nɔfɛ e min sigilen bɛ kɔgɔ la yan yan e ka du fɛnɛ yan. jɔnni ni kɔgɔ yan e ka du yan. e delila ka ne a kɔgɔ yan yan e ka du yan. est ce que yan e ka du yan. e delila ka na kini di ne ma yan. ayi mɛ yan kɔni t'i ka du ye bɛɛ bɛ ka du dɔn i sigi tɛ kɔgɔ la mɔgɔ da la. I ka foyi de t'o la. cɛ ne bɛ min f'i ye wuli ka baara yɛrɛ la cɛ. bilayi n'i y'i sigi bamakɔ a bɛ k'i la de. E bɛ baara la o e ti baara la o i ta tɛ ne kɔnɔ koyi. mɛ ne fɛnɛ i ti jɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye i ta tɛ ne kɔnɔ dɛ. mɛ ne kɔni ka fisa n'e ye. e mɔgɔ min bɛ teminɛ kɛ sɛri kɔnɔ ka yala. awɔ n b'a kɛ. n'i sigi mɔgɔ ka da la fini ala ye. hali ne ye du ta ka kɛ sɛki kɔnɔ i ka diɲɛ foyi de t'o la. e fana mun bɛ bɔ i ka so dɛ ka na ne ka te ɲɛna juguya diɲɛ dogo don ne fana ka fisa ni e ye. e n'ala ci. bon ne kana dɔgɔya te nɔfɛ dɔrɔn. ne dan ye min f'i ye o kelen don. bon ne bɛ taga wa mɛ i b'i tɛgɛ mɔgɔ ka da la n'i ye cɛ ye k'an sɔrɔ kare kunna fɛ dɔrɔn kɔfɛlan na. bisi ne tɛ n ta e fɛ sa. ayisa i cɛ. hali ala ye ne da ne tɛ kɛlɛ kɛ. cɛ bɛ min f'i ye dɔgɔ. bɛɛ b'o deni la walayi. ayisa e bɛ k'a ɲini yɔrɔ dɔn. ni kɛlɛ de b'i ma i bɛ taa nɔri la. bon ne bɛ f'i ye b'a dɔn gatoya in tɛ fɛn ɲɛ quoi. bɔ mɔgɔ i ka bɔ i ka jan i ti foyi ɲɛ te i yɛrɛ tɛ se ka hali te sigi i yɛrɛ ye. ni ɲɔgɔnnaw bɛɛ bɛ nɔri la kɛlɛ la. bon e bɛ mun na. jɔnni. e bɛ mun na. e ka mun b'o la. a e bɛ mun na. e ka mun b'o la. ne ma fisa ni e ya parce que n ko ne bɛ taa kɛ ka sɔrɔ ka na tini e bi bon wuli k'an sɔrɔ kɔfɛ kare in na dɔrɔn n sɔrɔ kɔfɛ dɔrɔn i sigi fɛnɛ ala mɔgɔ ka da la e b'a tigɛ a tigɛ i b'a dɔn walayi n'i tɛ mɔgɔ ka da la mɛ i bɛ n sɔrɔ kɔfɛ waati. i b'a dɔn i ka bɔ i ka jan de o a bɛɛ n'ala cɛ ne tun bɛ kabako da i kan sisan i b'i ta fana fo ka taa de o bila a koro walayi bi ala ye. o de don koyi ni baara kɔni man di ye fo mɔgɔ ka te ɲɛna juguya i b'i si k'o la o walayi i b'i si kɛ nin na i tɛ don da la e b'i na baga ne ma ne bɛ ta i fɛ yan ne tɛ mɔgɔ dɔn a cogo dɔn dɔrɔn ayi suru bisi tɛ yan cɛ bɛ ka a bɛ ka joli ja turu ayo an ko bɛɛ yɛrɛ to sa i b'a dɔn min bɛ sa. Ben. Ben. Oh. What? What? Ben. Tiga kali. Tidak terus. N'a fɔra ko ne mɔgɔ ne kalan na ne yɛrɛ tɛ koyi ne kan bɛ e de ka kalan e ka sini ɲɛsigi ne mako don ko ne kalan na foyi tɛ sini ka kurusi ta k'a d'e ma e yɛrɛ k'e laturu ekɔliden ka fili don n'a ye donc e ye diɲɛ sɔrɔ nɔgɔya la
Kena hakilin dia. Wani bi mɔgɔ min ladi o ye nin ye. Mɔgɔ minnu b'a la ka kuma dumanw f'i ye kare kɔnɔ olu t'i ka yɛrɛ fɛ. Mun f'i ye ne ka mun f'i ɲɛna nin o lamɛn o dɔn yɛrɛ de tɛ komi dɛ o lamɛn o de ye kusa ye. Sinon ne kalara ne ka foyi t'a la. Ni ne yɛrɛ tɛ an bɛ bolo cogo di? Ni yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ e bɛ ne lankɔma de la. Ne ka kalan de bɛ ka to e bɛ ka se ka fɔ. E yɛrɛ bɛ mun fɛ diɲɛ na tigɛ kɔ? E bɛ mun baara de fɛ? Minnu b'u gulo sotaramani na ko arayida. Baja yɛrɛ tun b'a fɔ ko ne ka taga. Ko la nin baara tun y'a fɔ wa n tɛ n'o dɔn. Baja jumɛn? Nin bɛɛ bɛ ka f'i ye kɛnɛma ne k'e bɛ se ka ɲɔgɔn ye. Cɛ Sigi min f'i ye kalan de bɛ laban dɛ. N'i ma kalan e laban fɛn min yɛrɛ la n'i t'o la. Ni ne ka conseil bɛ k'a di. Patron. Agora, berbasi. O chefe cai aqui seguindo mais agora. Não, se bate lá sobre. Wah aku mah gini. Aku mah gini deh. Chefe pelajaran dia dia. Orang itu. Berapa tu beri? Ini sena bide. Kamu garasi lah. Garasi lah. Aha. Ini mau yang kosa berapa? Baik saja. Berapa? Mana ni? Oh. Kalau buku belau cecik. Dia kira Amerika ni sah. Nunu mau bom malah ada. Ini mana bom malah ada. Allah ini udah fokus. Apa best nak? Ni? Kerja kan boleh? Boleh tak? Orang ni kerja. Apa sokor? Cakap nak pergi sendiri kata nama. Apa? Wallahi, jalo.
nte jeli sanga me kuma ila quoi wallahi dinga no maka jalo ni waro nyemere dusire be dola to ma ke wadu wallahi ma goro ka kuma do ni dembe fere so motina mona do ba fa ko yo do fo ngeri cew manga cew de sera ro me temena inga Kim parga de mawara tete me come tamma ni premier ni spécialement pour toi mini frappé 100 ala te gele ah non tu vas donc pargi na va donc jalo ya samaran no gola de seri mo bi chana mo bi la garage la usi sena be no gola oh no gola mara mo era do sana to flow la ah osmo mo bi do dimo ala billahi bi puser ke fa de oga djugul la kale kabula turu wallahi jalo ka kwa lu wade e voisine wa e ka kwa lu jana bi de bere do asoro yalla sasa ora prasor la Allô mini ke 100 amona o dina na mo ni kana waje mun kala mage mun so ka maji goro ibo fe maji ya o kan yo kujugu no ta kala ba ko to sugu kadiu depuis passé que o be no wera te barala no film flek kadini ti da sugu no i do men o kleni mo ne kele de to nyana fina ya ne wazira parce que mo do be kene gere fe nga ta so boro ga nyana fa ne la mais a kun kele no gere ndu ni to na yam kele jalo kabi sigira ne mo do fo mo fi ni nyoro to wa me nyoro kuma ni to na gida ya ti na lu bala ni si ko wala che kerfe che bina edna gute balla se bina kla ya na ne gati che ni na ati jalo ma ki ga gwe san ga diwa jalo ni ete jamana ni Dai jale ra na do di ha Allah kalis flogo ko bulu dongona ko wari frasa ko ni ne ko larija ka dinga nu blay ngona ya waru de ni barka ti la ta soro mini frappe sa ka diwa ko ri jale ga de kiede quoi de kiede la de kiede jale kele maka kono ko wachao to a versa na go parce que bulu do magala la ama shufe sanga skam ya ki ga buyere ni moni c'est bon? Vas-y, oh, voilà. Merci beaucoup. Amatanya. Monsieur, quelle est d'abord, quand on a ni checké.
wari min d'i ma